bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Folni tantoliamo lase awma ni sangana awmunu sogolon ana ka sangani bitene marsi kalo kile fla samba fla ani mugan ani woro aw bismillah qawlayna bamanakan kibara konnala anga kuna folba golobna talike sonal lo bagaw ka jakulu ni o avocat ye munu ni ulu seba soro ye mo kiriso nyekoro ni munu kemme ka jalaki bi anga jamana kan wati temanuna jamana kuntigi u bismillah ka ufo ye bara mun ke jamana ye duba konna lakana ko kama dravela bolbana polisiso olu tegada sigana ma do la munu pmeka mausega kosebe ka maunu bola fon daraki ula buguninkaw barako carte biométrique dili damena ka sangani bitene do anye bela jam sa ka biométrique ka ulu mene nyoro di sahel konna la bigen kalaw tara bin kata katan tigido kan ani fokata se ko katani mafla o nyongo ye Senegal jamana nyemo ya ka foko uye Shifina ka do mena ni fo biye chama kume munun bolo Irani Israeli ani fokata se Amerika jamana olu be nyona kabi sibiri susulu obeka ke fanfla bela jelen fe kelen abeka ta jin jamana chama meka ida do ala ka fara jamana munu ye kala da mena ni oye Amerika Israel ani Iran ka nunu de an wala na kibaro la bagulba do ye amna kuna felwara fara munu kan sonisa kanya folke awye ayo bismillah. Biso marena anga jamana kuntigi ye Ronaldo Bago ka jakulu ka bismillah nu yada ko Paul des avocats Ronaldo Baga munu ni ayerla ka fo uye sebaya soro iye mwa ka kur o nyekoro munu ni uknya jalakita ka danga jamana kan ka yara ka fo ko anga jamana ye jalaki mi bi akana yara ka fo jalaki nunu ko sanction illégale de kundo bawo ka sangani fanga yelma watu uye iye mwaka ni kiriso kun kemme ka jalaki bi anga jamana ka daw tugu onche anika soro siraw ka yara ka foko anga soro ko ka nyini ka fientre auna anga jamana Ronaldo Baga olu kunye wulika jobulla ka yara ka foko ni nyangli nunu ko mamanga ni nyangli da imani finyon kan sanction inhumain illégal ka sangani samba fla ani mo ani woro ye iye mwaka kiriso era nana kana jongwala fo kayara ka fo kulu kunye garante mutaka da anga jamana kan ko garante nyuma kunte ko amasra soro kabi 2022 fo ka se 2026 ma ayerla ka fo anga critique la maw ulu seba soro o strategie la jamana kuntigi ay critique la maw ka kulu do ko bismillah bi so madaina tan do ay marskalo klefla yasa ka sega tayira anga critique la mawla ko uye bara munke an ube wulika jomuna u joro mumbe jamana konna yiri wali barawla ko ka sega o boya segi
an ka kiiritigilamaw olu ma ni kulo mun talen filɛ jamanakuntigi kumaɲɔgɔnya a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana kiriko minisiri bolo ni o ye Mamadu Kasoge u selen jamanakuntigi ma o yɛrɛ k'a fɔ olu ka wulikajɔw su ani tile a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa kiiri ka se ka kɛ jamanakɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka tilen ha ka ja jamana wɛrɛ minnu bɛ yen minnu b'a ɲini k'u bɛ bin an ka jamana kan ka se ka a ɲini ko u kɛlɛ kiiri sira bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la IEMOA ka nin gɛrɛntɛ in ni kabi 2022 ko an ka kiiritigilamɔgɔ caman kun wulila a kama ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ minnu don maa man ka da manifin ɲɔgɔn kan a taasira yɛrɛ ma ɲi fɔlɔ jango ka se gɛrɛntɛ yɛrɛ ma an ka jamana kiiriko minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko ani maa minnu nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o sonaldɔbagaw ka kulu ani fo ka taa se sonaldɔbagaw caman ma u ka kulu min bɛ yen n'u bɛ wele ko collectif des membres d'avocats o ɲɛma ni o ye Usman Mama Traoré ale yɛrɛ k'a fɔ ka fara a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan ko u ka jamana ɲɛma kumaɲɔgɔn in a b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali sonaldɔbagaw labɛn bɛ su ni tile ka se ka baara kɛ i n'a fɔ u ye kalan kɛ cogo min na ani n'a fɔ u yɛrɛ b'a dɔn adamadenya hakɛw kan ka lapasa cogo min ani jamana yɛrɛ kan ka lapasa cogo min na ni kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi a y'a ka sewa yɛrɛ baw ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ fɛlɛ kuraw ani diɲɛ taabolo kuraw ni o ye jeu politique ye kiiriko jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ n'i ka jamana kiiritigilamaw ni u mafalen don ni u ka dɔntaw kari don kosɛbɛ janfa walima ja minnu b'a fɔ k'a bɛ da an ɲɛ kiiriko sira fɛ ko nin bɛ jigisigi d'a ma k'a fɔ kiiritigilamaw bɛ an bolokɔrɔ sonaldɔbagaw bɛ an bolokɔrɔ minnu bɛ se ka an ka jamana sonali don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ juguw ka janfaw ani fo ka taa se bɛnbɛnbɛn minnu b'a laɲini k'u b'a bi an kan ko fura bɛ sɔrɔ an bolo ni an ka sonalidonbaga ni an ka kiiritigilama ma dɔnta karolalen baw ye kalanko sira fɛ yaasa kalandenw ka dumuniko ni o ye kantiniw ye kɛnɛba sigira o kama ko 11e journée de la cantine alimentation africaine o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka kalanso kɔnɔna la kalandenw bɛ dumuni min kɛ ko ka a labɛn ko ɲuman dɔn kɛrɛnlen sigilen don a kama an ka kalanko minisiri ni o ye Dr Amadou Sise Wane ale tun bɛ ka nin donba in k'a laɲɛnamaya kununko Jalakɔrɔbugu ni o bɛ Muntugula commune rurale fɛ a bɛ k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ a tako 11nan de ye farafinna kalandenw ka dumuniko ka se ka a don ka a laɲɛnamaya nin don in bɛ bila kosɛbɛ kantini minnu bɛ kɛ kalansow kɔnɔ ani kalanden minnu bɛ yen minnu ka kalanso yɔrɔ ka jan n'u bɛ tile kalanso la u bɛ se ka dumuni jɛlen sɔrɔ cogo min na dumuni minnu tɛ mu bana ka se ka o baaraw kɛ o siratigɛ de la ko nin donba in sigira kununko kɛnɛ mun kan ni an ka jamana kalanko minisiriso ani fo ka taa se baloko o cakɛdaw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko wulikajɔw ka bonya yaasa kalandenw ka se ka dumuni sɔrɔ k'u t'u ka kalan sira fɛ wa dumuni ninnu fɛnɛ a dumuni bɛɛ lajɛlen ka lakɔlɔsi kantiniw olu ka se ka yakubaya sanfɛ kalansow ani duguma kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kalandenw u bɛ se ka u ka kalan kɛ ka sɔrɔ u ma jɔrɔ kɔngɔko sira fɛ cogo min na duguba kɔnɔna lakanako sira fɛ Daravela bolibana polisiso olu ye wulikajɔbaw kɛ ka siganama maa 7 ka tɛgɛ da u kan wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ an ka polisili bolo ka sanga ni polisi ɲɛmaaba ale ka bilasirali n'a ka hakilinaw ye Daravela polisi komisariya de polisi Mamadu Keyita ale n'a ka cabalenw k'a daminɛ février kalo tile 23 la ka se février kalo kuncɛliw ma k'u ye wulikajɔba kɛ o wulikajɔ mun na a sera ka taa kɛ ka bandibaw ka réseau dɔ ci maa minnu ni olu ka wulikajɔ kun ye moto bɛ jɔ yɔrɔ mun na service daw la ani fo ka taa se butigi daw pharmacie daw ni moto jɔra ni maa ninnu kun kalifilen don la kosɛbɛ dɔ bɛ taa ka taa sigi moto kan ka moto kankari i b'a sɔrɔ o maa camanba de bɛ a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔ b'a kankari o nɔngɛni kan dɔ bɛ na ka moto ta ka taa ni a ye ko u ye o baara ninnu o camanba de kɛ damakɛ sɛbɛn de donna ka caya ni maa ninnu kama ko polisilakaw fana ni o ye Daravela bolibana u ye wulikajɔbaw kɛ ka se ka taa tɛgɛ da siganama maa 7 kan a yɛrɛ k'a fɔ u ye maa minnu minɛ u ye larawuli kɛ ka taa don u fɛ yen nɔ larawuli kɔnɔ u taara moto suyɛnni 5 ɲɔngo ani fo ka taa se minɛn wɛrɛ minnu ni u ye minɛn minnu suyɛn ko ka sanga ni dɔgɔkun caman ye damakɛ sɛbɛn kun bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni zonba kulo ninnu kɛmɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ brigade recherche olu le wulikajɔ labɔ ka larawuliw kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan renseignement dilen kɔfɛ sigida denw fɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin moto zone ninnu u bɛɛ lajɛlen lasago an bɛ don min na ko bi maa 7 wa sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ k'a lajɛ
oni maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ baw ko réseau belebeleba de don u dama tɛ oni maa minnu bɛ a baaraw kɛ u bɛ taa feere maa minnu ma ani fo ka taa se maa minnu bɛ moto ninnu yɛlɛma ka ɲɛda kura d'u ma ka a pièces détacher ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen larawe yaasa duguba kɔnɔna maaw ha ka ja bolibana darafɛla ni a lamini Bamakɔ camancɛ fan fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ka bɔ nin moto zone ninnu u ka kɔlɔlɔw ma cogo min na marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa an ye Bugunikaw bara do Buguni carte biométrique o baaraw daminɛna a dili laminɛna ka sanga ni bi tɛnɛ marisi kalo tile 2 ye Buguni commissariat de police kɔnɔna la ko u ka carte biométrique bɛ se ka minɛ yen maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni e ka carte biométrique ma minɛ i bɛ se ka taa n'i ka nina o photocopie walima i ka carte d'électeur fo ka taa se passeport ni o b'i bolo photocopie fiche individuelle ni o bɛ maa minnu bolo ani photo fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni nina bɛ u bolo u bɛ taa ni u ka nina ye a original ani a photocopie yaasa u bɛ se ka to ka carte biométrique sɔrɔ wa ko baaraw daminɛ k'a daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la 8h fo 16h maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ se ka t'i ka carte biométrique minɛ Bugunikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ musaka mun n'o kan ka bɔ o de ye sɛbɛn wari 1000 ye a bɛ se ka sara bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o ye paiement mobile ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka carte biométrique minɛ wa a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin sɛbɛnfura mun ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko a dayɛlɛlen don Bugunikadenw a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka taa u ka nin sɛbɛnfura in k'a minɛ Ɲoro du Sahel marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Bamaciya njuguya kɛwale maa minnu n'u ma se ka bugunatigɛ maa kulu marifatigi dɔw bɛ yen u taara bin katakatantigi dɔw kan katakatantigi minnu ni olu bɛ munumunu salo kɛ Ɲoro du Sahel ni a marabolo ka se ka maaw ta ka taa u bila ko in kɛra ani Ɲoro du Sahel tun bɛ kilo 2 ɲɔngo ko u taara bin katakatantigi kan ko in kɛra ka sanga ni février kalo tile 28 ye ni ka maa 1 bɔnɛ ani na wa k'u ye maa 2 minɛ k'a sigira ni bɛnkan de ye maa 44 olu bɛna kɛ ni bureau in kɔnɔ yaasa san 5 kɔnɔ ka se ka artistes sogodi dɔw tigilamaw ka olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ bureau kofɔlen ko a ɲɛmaa bɛ Makan Jara bolo ani fo ka taa se ale n'a ka cɛbalenw olu de bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka Kulikɔrɔna mara bɛɛ lajɛlen ka artistes ani 8 ye attestation a taara k'a di maa 5 ɲɔgɔn ma maa minnu ni olu ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ Gawo marabolo la ko o maaw la u ka préfet sous-préfet ani fo ka taa se académie ɲɛmaa ani fo ka taa se kapu ɲɛmaa olu bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn sɔrɔ ka sabu kɛ u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ marabolo ɲɛ ta o kama an sango kaw bara tunganadenw minnu bɛ jamana kɔ kan ni u ye an sango ka denw ye olu ye dɛmɛ ta ka a di u ka misiri ma misiri minnu b'a wele ko mosquée Basi Awsa dɛmɛ minnu u y'a kɛ balo ye ka sanga ni sunkalo kolo o akum ye ko yaasa dɛmɛ in ka se ka di maaw ma maa minnu n'u ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ misiri ka o di u ma ka sanga ni sunkalo kalo o ɲɔgɔn dɛmɛ o kalira ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ sefa wari 2 hakɛ o de tara ka don ni balo in na balo tɔni caman malo sukoro ɲɔ ani fo ka taa se tamaro ni makɔrɔniw ma k'a di maaw ma u ka se ka u ka sunkalo kalo a musakaw ta ni a ye keba an bɛ te fan fɛ yan'an ka taa kɔ kibaru kɔnɔ la ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Guinée Bissau jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw olu b'a la k'a ɲini ko kumaɲɔgɔnya ka sigi u ni fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni u y'olu ye fanga dafiri ka sanga ni novembre kalo tile 26 ye san 2025 la fanga sinamatɔnw caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu diyagoyan bɛ ka to jamana kɔ kan jango maa mun yɛrɛ ni ale bɔra fanga la Umaru Sisoko Embalo
ko ninnu bɛɛ lajɛlen de labɛn bɛ bi ka se ka don u fa jamana kɔnɔ wa u b'a laɲini kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ ni jamana marabagaw ye yaasa faamuyaliw ka kɛ fanga sinamatɔnw bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka na jamana kɔnɔ u jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ɲɛtaga la u ka se ka o baaraw kɛ. Guinée Conakry jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni u ka sariya sun yɛlɛmali ye yɛlɛma dɔw kan ka don fanga ɲinitɔnw olu ka baaraw la. U b'a yɛrɛ k'a fɔ fanga ɲinitɔn fɛn fɛn tun bɛ kɔrɔlen n'a ma ye k'a fɔ ko sariya sunba yɛlɛmala u kan ka taa se ka u ka sɛbɛnfuraw k'a bila jour la falen mun kan ka don a la ani u kan ka yɛlɛma mun don u ka fɛn min ye parti politique ka sɛbɛnfuraw la yanni jamanakuntigi kalataw olu tɛmɛnen kɔfɛ wasanisigi kalataw olu mun kan ka kɛ ko yanni o cɛ parti bɛɛ lajɛlen kan ka a laɲini ka se ka taa u bila sariya kuraw kɔnɔ ka sanga ni fanga sariya sunba yɛlɛmali o koɲɛw ye nka fanga caman bɛ yen nɔ ni o ye fanga sinamatɔn ni o dɔ bɛ tali kɛ RPG ani fo ka taa se UFDGP olu bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ yɛlɛma mun donna sariya sunba la ani u bɛ ka laɲini yɛlɛma mun ka don sɛbɛnfuraw la ko a kun yɛrɛ dɔrɔn ka se ka parti politigiw k'u fɛgɛya h'a ka diya ka se ka parti politigiw yɛrɛ ka baaraw ka u lajɔ kosɛbɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔ ko nin ye o fɛlɛ de daminɛtɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de la u tɛ fɛ ka u ɲɛsin k'a fɔ k'u bɛna jamana partiw ci o de la u bɛ ka yɛlɛma in dɔn k'a fɔ fo partiw bɛɛ lajɛlen ka se ka taa yɛlɛma kura dɔw ka sɛbɛnfuraw la. Benin ani Nigeria jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna jɛɲɔgɔnya kuraw kologiriya yaasa ka se ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka bamaciya waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔw kɛlɛ u ka dancɛw la. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Benin ni Nigeria dancɛw bamaciya waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔ min bɛ ka dankari kɛ Nigeriakaw la ni o ye Boko Haram ye ani fo ka taa se bamaciya wale maa wɔɔrɔ ma u ka munumunu salo ka bon ni dancɛw na o de la jamana filaw y'a ye k'a fɔ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kulu sigi kulu minnu n'u bɛ bamaciya waleɲuman kɛwale tigilamɔgɔ ninnu ka u kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka lakana ka a sinsin. Senegal jamana kɔnɔna la sefa wari miliyari 2 fo biye o de minɛna sifinaka dɔw bolo Rufisque kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko nin sifinaka ninnu réseau ba de b'u bolo ni u tun bɛ fo biye k'a ta ka taa n'a ye n'a bɛ wele ko k'a ko k'a blanchi k'a dilan k'a kɛ fo biye a biye noiri caman ba de yera u bolo finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko nin sifinaka ninnu u bɛ bɔ ni nin biye noiri ninnu ye Gambia faw de fɛ ka na n'a ye Senegal jamana kɔnɔ wa maakɔrɔba dɔw de bɛ u bolo minnu bɛ nin baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ ka na ni nin biye noiri in ye ka u ko k'u kɛ fo biye ye yaasa ka se ka taa a dun k'a don maaw kun nka ko finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔna la u taara u tɛgɛ da nin sifinaka ninnu kan wa k'u bɛɛ lajɛlen ani o ni maa minnu bɛ o baara in kɛ u bɛ finitigilamaw ka bolo kan ani kiiritigilamaw yaasa u ye wale min kɛ ka se ka taa u jɔ u kunkɔrɔ. Kazakhstan jamana kɔnɔna la gwarijɛgɛniya wale bɛna kɔn bawo sariya kura dɔ bɛ ka ta Kazakhstan jamana kɔnɔ mun ni a bilara sen kan ka sanga ni marsikalo tile fɔlɔ ye kununko karidon ni sariya in baara bɛɛ lajɛlen banna a bɛ gwarijɛgɛniya kɛlɛ pewu ka bɔ Kazakhstan jamana kɔnɔna la bawo k'u ka sariya ma yɛrɛ k'a fɔ kabi gale cɛ ni muso de dɔn bɛ ko maa wɛrɛ man ka ye k'a fɔ ko fɛn min ye gwarijɛgɛniya walima o n'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'u tɛna sɔn n'a ye jamana kɔnɔ ni sariya mun ni u kɛ mɛ ka a ɲɛbila kɛ projet de loi ko n'a bilala sen kan gwarijɛgɛniw olu bɛ ka u yɛrɛ ɲini wa u ka wulikajɔ n'u ka nin jogojuguya ni wale ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ Kazakhstan jamana kɔnɔ. Amérique jamana ni Israel ye u bolo ɲɔgɔn ma ka Iran susu ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna ka sanga ni sibiri février kalo tile 28 ye kabi o kɔnɔna la mugu ni kisɛ a tɛ ka jɔ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se jamana 3 in ma. Amérique jamana ani Israel ka susuli kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ sibiri don k'u ye Irankaw ka ɲɛ minɛbaga ni o ye gidi ye Ayatollah Ali Khamenei ko ka ale faga u taara susu fo a ka dagayɔrɔ la ani susuli kɔnɔna la kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko a furumuso fana tanyana o susuli senfɛ o kɔnɔna de la Iran jamana fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye tasirali baden kɛ nin ko in na kibaruyaw bɔra k'a bin k'a fɔ ko arabu jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni Américains ka base bɛ yen Iranenw ye susuli ta k'a ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma wa bi tɛnɛdɔn in na fana yɛrɛ la k'a fɔ ko Iran ye susuli ta ka da Israel u ka premier ministre Netanyahu ale ka résidence a dagayɔrɔ la nka kibaruya kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ mugu ni kisɛw ko ni Amérique jamana tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka jɔbaw ko susuli kɔfɛ ani fo ka taa se gidi ni o Irankaw ka gidi o fagali kɔfɛ Amérique jamana ka a tun bɛ k'a ɲini k'a fɔ mugu ni kisɛ ka jɔ nka ko Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ ko petu ko olu bɛna tasirali kɛ nin ko in na ka sanga ni nin waati in ye
susulu bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana saba ninnu kɔnɔnaw kalayalen don arabu caman bɛ yen nɔ ni Amérique jamana ka daga bɛ yen olu dɔw bɛ ka u yɛrɛ don kɛlɛ kɔnɔ bawo susuli taara ka ɲɛsin u ka daga yɔrɔ ma ni o dɔ bɛ tali kɛ Qatar ni o dɔ bɛ tali kɛ Arabi Saoudite na Américain ka daga minnu bɛ yen nɔ ni a suli taara se yɔrɔ dɔw ma ni o ye civil ka yɔrɔ dɔ ye Pankulu ni a ɲɔngo o siratigɛ de la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka sanga ni bi tɛnɛdonya in ye kabi sɔgɔma ko susuli a bɛ ka kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Amérique jamana ni Israël olu bɛ ka a laɲini ka Irankaw ka u susu Iran jamana fana yɛrɛ k'a fɔ susuli tɛna jɔ nin cogo la olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ Ali Khamenei ka fagali ye k'u bɛna u venger wa ko u ma deli ka susuli mun kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'u bɛna o susuli de kɛ Amérique jamana fana yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun 3 fo ka taa se dɔgɔkun 4 ma ko nin wulikajɔ in a bɛ se ka sama ka taa se fo o kɔnɔna la ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni lasiraw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45